Ɲɛta Jakanso filɛbaga bɛɛ lajɛlen a n'a kanubaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ha ka ja bɔlɔlɔsiraw fɛ k'aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn aw bisimila Ɲɛta ka kunnafoni bulon kɔnɔna na bamanankan ma min bɛnna bi tarata don ma Zulhijja kalo tile 13 hijira 1443 donna aw ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ an ka jamana marakafo maaw ne o y'an ka jamana gouvernement ye olu kɔni ko olu bɛ a jate k'a fɔ Côte d'Ivoire finitigilaka minnu maa 49 minnu kɔni minɛna an yɛrɛ ka jamana kan ko u kɔni bɛ u jate i n'a fɔ mercenaires ye ko baw u kɔni donna an yɛrɛ ka jamana kan ka sɔrɔ yamaruya foyi tɛ u bolo u kɔni bilala sariya tigilamɔgɔw ka bolo kan nin waati in na an ka minisiriso min ɲɛsinnen don kalan yɛrɛ sabatili ma an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na ale kɔni ye kunnafoni dilaw wele walasa ɲɔgɔndanw min bɛ ka kɛ ekɔlidenw ni ɲɔgɔn cɛ san 2021 san 2022 ka se ka o yɛrɛ kungo ni a ɲɛɲɛ ɲɛfɔ cogo min na an b'an to yen ka taa Togo jamana kan a yirala k'a fɔ maa 7 olu kɔni tanyana wa maa 2 olu sɛbɛkɔrɔ banana ka sababu kɛ mugu fodonta dɔ kɔni fodoni ye Togo ani Burkina dancɛw la an ka jamana kuntigi colonel Asimi Goita bi sɔgɔmada in na ale kɔni tun bɛ kɛnɛ ɲɛmaya la kɛnɛ min kɔni dabɔra an yɛrɛ ka jamana sariya sunba sɛbɛnbagaw olu yɛrɛ sigili kama ni an ko ma ko constitution ni kɛnɛ kɔni sigira bi min bɛna juillet kalo tile 12 ma san 2022 fanga yɛrɛ jabara la kuluba u ka jama dalajɛ yɔrɔ min bɛ yen ni an ko ma ko salle de banquet kɛnɛ in kɔni kɛnɛ kan min kɔni ye an yɛrɛ ka marakafo ɲɛmaa ye n'o ye premier ministre ye o tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan fo ka se ministre min ka baara ɲɛsinnen don Mali jamana yɛrɛ ɲɛda la kɔrɔkɔrɔlen ma ni an ko ma ko ministre de la refondation de l'État fo ka taa se gouvernement maa wɛrɛw ma olu bɛɛ tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan an da bɛna se nin kisa in ma an ka kunnafoni wɛrɛw kɔnɔna nataw la an ka jamana marakafo ko communiqué dɔ senfɛ ko min kɔni ye Côte d'Ivoire finitigilaka dɔw ye tɛgɛ kɔni dara olu kan an yɛrɛ ka pankuru kɛnɛ kan Mali la yan nɔ min kɔni ye marakafo ka kuma lasela ye n'o ye porte-parole du gouvernement ye a yira k'a fɔ ko ni maa ninnu kɔni donna an yɛrɛ ka jamana kan ka sɔrɔ sɛbɛnfura foyi t'u bolo bugunatigɛ foyi t'u bolo min b'a yira k'a fɔ k'u kɔni cira ka na baara la an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na ko kɔni hukumu na ko u kɔni bɛ jate i n'a fɔ mercenaires de wa a yɛrɛ ka kumaw la a y'a yira k'a fɔ ko min kɔni ye baara bɛɛ lajɛlen bilalen don sen kan walasa ni maa ninnu u bilalen don fanga ka bolo kan kiriw bɛ se ka tigɛ cogo min na an ka jɛ ka communiqué in lamɛn bamanankan kɔnɔna na Mali camajɛ fanga maa ɲɛmaw ko u b'a da fɛn min ye fasoden bɛɛ lajɛlen ani diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen kulo kan ka jira k'a fɔ fɛn min ye kari n'u bɛnna juillet kalo tile 10 san 2022 fɛn min ye ka taa sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kaɲɛ 11 ka taa tilegan fɛ nɛgɛ kaɲɛ 13 waati a jirala k'a fɔ ko pankuru 2 bɔɲɔgɔnko olu kɔni jigila fɛn min ye Modibo Keyita yɛrɛ tɔgɔ la pankuru so kɔnɔ Mali kɔnɔ ni o pankuru sɛbɛnli min bɛ se ka kɔlɔsi a kan o de ye ZS BVI Zulu Sera Bravo IR CTH Uniforme Romeo Charlie Tango Hotel o y'a jira k'a fɔ fɛn ye nin pankuru ninnu u bɔla yɔrɔ min de la o de ye Korowari jamana kɔni ye a jirala k'a fɔ pankuru ninnu kɔnɔna na sɔrɔsi 49 sɔrɔsi jole olu de tun bɛ a kɔnɔ nka maramafɛn baw olu caman tun bɛ a bolo ka taa se marifakisɛdenw olu bɛɛ lajɛlen kɔni de tun bɛ u bolola la ka fara fɛn ye kɛlɛcɛ fɛn wɛrɛw kan olu de tun bɛ u bolo u nana jigi fɛn ye Modibo Keyita yɛrɛ tɔgɔla pankuruso kɔnɔ senu kɔni nka fɛn ye Mali wolomasiri tabaw minnu bɛ a kɛnɛw kan polisilakaw sɔrɔsilakaw olu yɛrɛ ka baara ɲɛdɔn kɔnɔna na olu kɔnɔna ye k'a fɔ ni maa kofɔlɔ ninnu minnu filɛ nin ye ninnu nana jigi Mali kɔnɔna na k'a sɔrɔ fɛn ye sariya tɛ u kɔni bolo o de hukumu kɔnɔna na sa o dɔlen Mali wolomasiri tabaw olu ye min kɛ joona o de ye ka se ka ninnu kɔ u kɔni minɛ ani maramafɛn ba minnu kɔni kun b'u bolo k'u bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ u la jateminɛ min fana nana ye ko kɔnɔna na o ye jateminɛ fɔlɔ maa bɛ se ka min fɔ o de ye fɛn ye maa 30 ani kɔ bi maa kofɔlɔ ninnu na sɔrɔsiya kɔnɔna na u bɛ min wele ko force spéciale olu maaw kun bɛ u la wa i bɛ jateminɛ fana kɔni kɛ maramafɛn jugubaw kɔni bɛ u bolo
u nana fana Mali kɔnɔ u bi min gafe min be ni u kan k'u yamariya ka jigin Mali kɔnɔ n'u b'o wele ko ordre de mission o kun t'u bolo fo ka taa se gafe wɛrɛ ma o si kɔni kun t'u bolo. Fila ni ye jateminɛ kɛ tuguni fɛn min ye ni sɔrɔsilaka ninnu tenituguw de don wolomasiri tabaw don nka gafe min be ni u bi yala n'a ye n'a b'o to i bi don jamana kɔnɔ n'u b'a wele ko passeport a jirala k'a fɔ ko o passeport kɔnɔna na i n'a ye k'a fɔ o ka sɔrɔsiya baara yɛrɛ de kun dogolen don k'a sabuya kɛ fɛn min ye n'i ye passeport kɔni jateminɛ min de kun fɔlen don ni ma ko fɔlɔ ninnu kun ma ko u bɛ o baara kɛ dɔw bɛ yen ko sanfɛkalandenw don a jirala k'a fɔ ko dɔw ye chauffeurs ye mobilibolilaw ko dɔw ye fɛn min ye sojɔlaw ye maçons mécaniciens feerekɛlaw ka taa se courant dilanlaw ani maa minnu bɛ maa gansan minnu bɛ yɔrɔ kɔlɔsiliw kɛ n'u b'a wele ko lafu gardiw ka taa se peinturekɛlaw ani caman wɛrɛ ko o de kɔni bɛ u ka gafew kan. Naaninan fana maa bɛ se ka min kɔlɔsi ni sɔrɔsilaka ninnu o ye jɔna min di min y'a to u nana Mali kɔnɔna na i n'a ye k'a fɔ u bɛ fɛn fɔ i b'a ye k'a fɔ u ye jɔla 4 bɔɲɔgɔnko kɔni de di yaasa ka se k'a jira Mali wolomasiri tabaw la min y'a to olu kɔni nana Mali kɔnɔna na. U y'a jira k'a fɔ nazaraw bɛ min wele ko mission confidentielle o ye ka dogo ka na fɛn min ye baara dibila baara dɔw kɔni kɛ ka taa ko olu kɔni nan bɛ o la ɲininkaliw gwɛnlen kɔ o la tuguni. U y'a jira fana k'a fɔ wolomasiri taba minnu ye diɲɛ sɛrɛgɛ naani wolomasiri tabaw n'u bɛ Mali kɔnɔ ka Mali kɔlɔsi n'u ye MINUSMA maaw kɔni ye. U y'a jira fana k'a fɔ ko olu kɔni kun nan bɛ yaasa ka na baara kɛ olu de kɔni fɛ ko olu ka maa dɔw kan ka segin ka taa olu nan bɛ ka na olu de nɔra bila. U tilala k'a jira fana k'a fɔ ko olu nana fana fɛn min ye diɲɛ sɛrɛgɛ naani dɔnni kuraba minnu bɛ yen n'u b'a wele base logistique ko olu kɔni nan bɛ yaasa ka na o yɔrɔ fana kɔni de lakana ani ko ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min ye alimaw ka baarakɛla minnu bi faso Mali kɔnɔ ko kana olu fana kɔni lakana. U y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni nan bɛ o fana de la. Ni bɛɛ lajɛlen kɔni de kɔfɛ sa maaw kunna sirilen Mali wolomasiri tabaw kunna sirilen o sɔrɔla ka nɛgɛjuru kɔni banba o ni Korowari wolomasiri tabaw kɔni ɲɔgɔn cɛ olu fana kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni tɛ a kalama fiyewu k'a fɔ ko Korowari wolomasiri tabaw dɔw nana Mali kɔnɔ k'u minɛna olu to olu kɔni lakodɔn fiyewu. Fɛn min ye Mali gouvernement ale kɔni y'a jira k'a fɔ a mana kɛ a fɛn o fɛn kɔni ye fɛn min ye sariya de kɔni sɔsɔla n'a sɔrɔ fɛn min ye o nan bɛ MINUSMA de juru la o sariya sɔsɔla o ye fɛn fana fɔ o bɛɛ sariyaw de sɔsɔla. MINUSMA maaw fana y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ yen k'a fɔ ko olu kɔni kun ye maa min kɔni laɲini k'a fɔ u ka na juillet kalo tile 10 san 2022 k'a fɔ ko u bɛna maa dɔw nɔra bila ko u tɛ olu kɔni fɛ yen olu ma bɔ o kalama. O de hukumu kɔnɔ Mali ɲɛmaaw fɛn min ye kunnafoniya minnu dila Mali ɲɛmaaw ye o kunnafoniyaw ka se ka o bɛɛ kɔni to kiiritigilamaw kɔni de bolo. N'i ye jateminɛ kɛ o kunnafoniyaw kɔfɛ ko minnu fana bɛ yen n'u bɛ to kiiritigilamaw bolo o de ye sɔrɔsilaka ninnu u nana Mali kɔnɔ ka sɔrɔ fɛn min ye Mali minisiriso min bɛ yen n'o ka baara ɲɛsin bɛ Mali ani jamana wɛrɛ kow ɲɛnabɔli kɔni ma olu tɛ ko kalama o ye sariya sɔsɔ ye fo ka taa se fana Mali sariya sunba dɔ bɛ yen n'o ye article 38 ni o bɛ code pénal kɔnɔna na o y'a jira k'a fɔ ni o bɛ nin ko ninnu fana kɔni jalatigɛ u y'a jira k'a fɔ ko o fana kɔni sɔsɔla. Fɛn min ye pankuru min bi na ni sariya minnu ye jamanaw kɔnɔna na fɛn min ye a jirala k'a fɔ ko o sariya ko o fana kɔni sɔsɔla ni u b'a wele ko la législation de l'aviation civile ko olu bɛɛ kɔni sɔsɔla ka sabuya kɛ ko ni pankuru a bɛna jamana kɔnɔ jaakoya don a b'a ka kibaruyaw bɛɛ de di ani pankuru nasuguya jumɛn de bɛ ka na maa nasuguya jumɛn de bɛ a kɔnɔna na ko o bɛɛ kɔni de sɔsɔla. Wa fɛn min ye douane ni o ye douane siraw fana kɔni fɛ kɔdi min bɛ yen ni o ye san 2002 o sariya ye a y'a jira k'a fɔ u bɛ kuma douane fana kɔni kan pankuru ko la ko o fana kɔni sɔsɔla. Ko nin ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni jateminɛ sa ko Mali gouvernement o bɛ se ka min de fɔ nin na o de ye wolomasiri taba minnu filɛ nin ye n'u bɔla Korowari jamana na ka na Mali kɔni kɔnɔna na ko maa wɛrɛ tɛ tɔnjɔnw don u b'u wele ko fɛn min ye mercenaires ko olu de don ka kɛ ni fɛn min ye OUA o yɛrɛ ka sariya dɔ ye sariya min ɲɛsinen don ka se ka mercenariat kɔni kɛlɛ fɛn min ye farafinna kɔni kɔnɔna na ko olu fana bɛ ninnu minɛ de k'a fɔ mercenaires de don. Ko ninnu ka laɲini kun ti dɔwɛrɛ ye fɛn min ye Mali bɛ ka jɔli kura min kɛ ani lakana min bɛ ka sabati Mali kɔnɔ Mali bɛ ka segili min kɛ ka don fɛn min ye sariya kɔnɔna na ko o kun b'a fɛ k'o de bali. Yaasa ka se ka fɛn min ye jaabi ta ka nin kɛwale in kɔni sɛgɛrɛ Mali gouvernement o ye hakilila min ta o de filɛ nin ye a fɔlɔ ka baara jɔ pewu Mali ani pankuru min o kɛla sababu ye ka ninnu kɔni ta ka na Mali kɔnɔ n'u ye compagnie aérienne sahelienne ye ka baara jɔ ni olu ye pewu ka tila k'a ɲin'a fɛ a nɔgɔni fɛ a ka Mali kɔni bila sisan joona o ka tila k'a ɲin'a fɛ tuguni ni pankuru in a ka lakana
a n'a ka maɲɔgɔnlaw bɛɛ a bɛɛ ka di fɛn min ye Mali wolomasiri tabaw ma. O kɔfɛ sa gafe ninnu sa olu na sɔrɔ k'u ta a sabanan ye o ye ka se ka o kɔni ta ka di kiiri tigilamaw ma olu ka se k'u ka baaraw kɔni kɛ. Fɛn min ye sɔrɔsi Korowari sɔrɔsi 49 min fana minɛna olu fana na di kiiri tigilamaw ma yaasa u na se k'u ka baaraw kɛ cogoya min na. An bɛ sɔrɔsiw ani lakana tigilama minnu bi Mali kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛlen fo u ka fɛn min ye ɲamajɔli la n'u ka baara ɲuman na ka tila k'a jira k'a fɔ fana k'a fɔ ko an bɛ jamanadenw kɔni fo k'a fɔ jamanadenw ka wolomasiri tabaw ani jamana marabaaw kɔni dɛmɛ u mana kɛ walejugu kɔni yɔrɔ min na u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka fɛn min ye jamana ɲɛmaaw ka se ka u ladɔnniya yaasa fɛɛrɛ na se ka sɔrɔ a la cogoya min na wa o y'a dɔ fana k'a fɔ baara min kɛlɛ filɛ nin ye a kɛn bɛ ka Korowari jamana ɲɛmaaw ka se ka u bɛɛ lajɛlen kunna siri bi an dan b'a la k'a fɔ ani fɛn min ye Korowari masakɛw n'a bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka nin ko in bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn ka lakana sabati ɲɔgɔn fɛ cogoya min na. Halisa an bɛ to sɔrɔsilaka minnu kɔni minɛna anw yɛrɛ ka pankuru kɛnɛ kan an bɛ to o hukumu kɔnɔna na honorable Fuseni Ouattara ni ale yɛrɛ bɛ commission de la défense la CNT yɛrɛ kɔnɔna na ale kɔni ko ale kɔni dabali banna kosɛbɛ min kɔni ye sɔrɔsi 49 ye olu kɔni n'u ka maramafɛnw ka se ka don anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ cogo min na ka sɔrɔ an yɛrɛ ka maɲɛmaw tɛ nin ko kalama o kɔni hukumu na a kɔni ye an ka jamana marabaaw kɔni a ye wele bila ka taa u ma u ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana se ka latigɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ cogo min na o kɔni sen fɛ a kɔni ye wale ɲumandɔn ani foli ta ka ɲɛsin an yɛrɛ ka jamana wolomasiri tabaw ma u ye nin baara kofɔli min kɛ Ali Kulubali ani Musa Jalo olu tun bɛ ale ka ɲininkali kɛyɔrɔ la an ka jɛ ka jaw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Kɛra kabako ko de n bɛ fɛ ka mun fɔ maliyɛnw ka mun faamu n'i yɛrɛ ye aéroport jateminɛ aéroport ye yɔrɔ ye i kɛra militaire i ma kɛ militaire o a zone dɔ bɛ yen n'o ye partie internationale i tɛ se ka na yen k'a fɔ ko maramafɛn bɛ k'i bolo k'a sɔrɔ a sɛbɛn t'i bolo mun bɛ se k'i yamaruya ka na n'a ye o ye kelen ye filanan aéroport la ni jɛkulu sugu olu kana ka don avion kɔnɔ avion filanan fana maramafɛn juguw b'o kɔnɔ k'a fɔ ko yen dugumɔgɔw t'o kalama yen président ani ministre de la défense ministre de l'intérieur de la sécurité ani ministre du transport ni fɛn ninnu bɛɛ k'a fɔ k'olu bɛɛ t'a kalama o tɛ se ka kɛ dugu si la o aéroport tɛ se ka kɛ n'o y'a sɔrɔ o dugu kɔni fɛn a tɔgɔ ye di ɲɛmɔgɔw b'a la minnu bɛ k'u occuper u ka dugu la olu de bɛ yamaruya di fana o avion sugu ka wuli ka taa yɔrɔ wɛrɛ ne ninnu kun tɛmɛna ten a kɔlɔlɔ kun ye min ye ala dɔrɔn de kun b'a dɔn o de la an b'an ka force de sécurité mɔgɔw fo an'an ka golomasiri tabagaw o sera ka nin kunbɛn n'i yɛrɛ y'a jateminɛ a bɛ se ka kɛ fanga dafiri kun labɛnnen don a bɛ se ka kɛ ka maliyɛnw yɛrɛ bila ɲɔgɔn na parce que an b'a dɔn dɔw bɛna dɔrɔn ni fɛnw b'u bolo u bɛ donsofiniw ta ka taa bin fila kan ou bien u bɛ fɛnw meleke kunna ka taa bin mɔgɔ wɛrɛ kan k'a fɔ k'olu ye fila ye u y'o caman de kɛ ni y'an ka dugu ɲagaminen ta nin ko sugu caman de don wa ni mɔgɔw de bɛ se ka fagali kɛ yan hinɛ t'a la munna parce que an yɛrɛ dɔw tɛ donc o de la an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɔra ka laseli mun kɛ an b'u fo o la parce que u y'a jira k'a fɔ olu ma ninnu wele u kun t'a kalama wa u bɔra dugu mun na u y'o dugu ɲɛmɔgɔw wele o dugu ɲɛmɔgɔ n'o kun ye Côte d'Ivoire olu fana k'u kun t'a kalama wa mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka na yan sira mun fɛ n'o ye MINUSMA ka sira ye ko MINUSMA fana ko k'olu ka relève kun tɛ o tuma ye donc o kɔrɔ ye di ko ninnu ye mercenaires de ye o y'an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye a fɛ cogo min na mercenaires de don u k'an ka bila sariya bolo kan cogo min na o de kɛra an b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma de donc u ye baara min kɛ kɔni ne b'u fo a la n bɛ an ka force de sécurité mɔgɔw surtout polisilakaw n b'u fo kosɛbɛ ani gendarmerie ani soldats bɛɛ n'i y'a ye bi u bɛ kari ka ko caman kɛ u bɛ bɔ ɲɛmɔgɔ de fana la ne Mali lasigiden min tun bɛ faransi a tuma la Jimi Jalo n'a bɔra ka tiɲɛ fɔ faransɛw ka Sénat la n'o o su yɛrɛ u ye IBK avion bila ka taa ta ka na n'a ye an y'a ye bi o ko sugu tɛ ka kɛ munna parce que jamana ɲɛmɔgɔ b'an bolo bi mun bɛ Mali fɛ mun kɛlen don ka Mali kanu
I n'a fɔ an da sera ma an ka kunnafoni bakurubaw kɔnɔna na minisiri so min bɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ n'ale ɲɛsinnen don kalanko yɛrɛ sabatili ma ale kɔni kunnafoni dilaw caman wele bi sɔgɔmada na walasa ka ɲɛfɔli kɛ a tun ye fɛɛrɛ min tigɛ an yɛrɛ ka ekɔlidenw ka ɲɔgɔndan kama ni o ye examen de fin d'année ye n'o yɛrɛ baaraw bɛ sen na halisa an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ o ko yɛrɛ kan cogo min na a minisiri kofɔli yɛrɛ n'o ye madame Sidibe Dedewu Usumani ye a tun bɛ nin kɛnɛ kofɔli kan ale ni maa caman minnu bɛ yen minnu ka baara ɲɛsinnen don kalanko de ma an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na tɛnɛn ta tɔgɔ la Hasata Mayiga ani Musa Jalo u sigila ni min ye a bɛ somɔgɔ sama bɔ ka kɛ ni examenw ye an ka jamana kɔnɔ minnu yɛrɛ kɔni ye kalanbila examenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kapu defu fo ka taa se BT ma an ka minisiriso mun ka koɲɔw bɛnnen don kalanko ma walasa examenw bɛ se ka kɛ jɛlenya la an ka jamana kɔnɔna la olu kɔni a yira k'a fɔ ko maa 13 bɔɲɔgɔnko olu yɛrɛ kɔni minɛna k'u di kiiritigilamaw ma ka sababu kɛ ŋanamu waleyaw yɛrɛ kɔni an ka examenw kɔnɔna la mɔgɔ jugu minnu tun b'an senkɔrɔ école somɔgɔw jugu ani école karamɔgɔ jugu ani école jugu minnu y'a essayer k'a fɔ k'u bɛ nin jamaba in bɛɛ ka baara kɛ fu ye ka bɛɛ tɔgɔ tiɲɛ école karamɔgɔ minnu y'a kɛ u y'a kɛ de ka école karamɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ écoleden minnu y'a kɛ u y'a kɛ ka écoleden tɔw tɔgɔ tiɲɛ écoleden somɔgɔ minnu y'a kɛ olu fana y'a kɛ de ka écoleden somɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ fu kɔni sirila la parce que mɔgɔ 13 olu de minɛna la mɔgɔ 13 min minɛna o yɔrɔ la o chef de centre minnu ye a vigilance sɔrɔ a n'a superviseur an b'u bɛɛ fo olu kɔni bɛɛ de bilalen do bi sariya ka bolo kan dɔw bɛ kaso la dɔw bɛ commissariat la hali bi dɔw bɛ gendarmerie la mɔgɔ 13 directeur de centre b'o la écoleden somɔgɔw b'o la écoleden b'o la école karamɔgɔw b'o la donc o ye ko kojugu ye minnu an man kan ka sɔn a ma bilen n'i y'a kɛ i bɛ minɛ n'i minɛna fana i bɛ yira diɲɛ la pour que bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko e ye faso jugu de donc o situation o bɛ yen nɔ bi c'est pour que an ka état de lieu kɛ k'a fɔ aw ɲɛna baaraw bɛ ka kɛ a bɛ ka kɛ yɔrɔ min na bi nin kɛlɛli min ye nanbara ninnu ye an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina fo ka taa examenw bɛɛ ban foli kɛrɛnkɛrɛnnin b'an fɛ k'a lase écoleden dɔw ma o écoldenw de u y'a ye surveillant bɛ kan ka suɲɛni kɛ k'a di écoleden dɔw ma olu de wulila ka kule ka surveillant gɛn ka bɔ classe kɔnɔ ka directrice wele k'a f'a ye ko nin bɛ kan ka nin kɛ classe kɔnɔ nanbara de don fraude de don o écoldenw olu fana kan ka kɛ exemple ye k'a yira écoleden tɔw la k'a fɔ ko écoleden bɛɛ tɛ nanbarakɛla ye komi tɔw karamɔgɔw ni densomɔgɔw n y'a fɔ cogo min na o écoldenw hali a tɛmɛ an bɛ n'olu wele u fana ni bonya min ka kan an b'a k'u ye donc parce que a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛra yɔrɔ wɛrɛw la mais en tout cas nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka examenw senfɛ écoldenw yɛrɛ ka wuli ka maître gɛn k'a fɔ ko surveillant gɛn k'a fɔ ko nin surveillant de b'a fɛ ka nanbara kɛ k'anw bila nanbara la donc o ye ko kura dɔ daminɛtɔ ye n'o o fana bɛ se ka bila an ka Mali kura hukumu kɔnɔna na fɛn min ye examen n'u b'a fɔ ale ma ko baccalauréat a yirala k'a fɔ ko juillet kalo tile 18 ale yɛrɛ kɔni fana baaraw kan ka daminɛ walasa a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ hɛrɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na fɛn min an ka kalanko minisiri ale kɔni ye weledakan bila ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma donc n'ala ye ntɛnɛn wɛrɛ yir'an na juillet kalo tile 18 an bɛ baccalauréat daminɛ an b'o fana organisation na donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ aw ka anw dɛmɛ k'a lase k'a taa président na premier ministre gouvernement écoleden somɔgɔw école maîtres u ka syndicat bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma pour que an ka se ka o fana kɛ k'a kɛ jɛlenya la k'a kɛ basigi la pour que an fɛ taa ɲɛfɛ an ka jamana ka se ka examen ko ninnu kɔni fɛn cɛjugu minnu bɛ k'a kɔnɔ an ka se k'olu kɛlɛ o wele-welekan de bɛ n fɛ k'a lase bɛɛ ma an bɛ a fɔ candidat minnu bɛ na u yɛrɛ fana k'u cɛsiri u ka examenw kɛ hakilisigi la u ka sécurité assurelen don kabiri a daminɛna
ani sécurité de bala an mina fɛ o fɛn b'an bolo a ka ca 4 tonnes ministère de la défense de y'a transport kɛ alhamdulillah an b'o foli bila ka taa olu bɛɛ lajɛlen an b'aw yɛrɛ fana fo an b'a fɔ candidat ye ala k'a nɔgɔya u bolo u bɛna examen minnu kɛ ala k'a nɔgɔya u bolo sujet foyi tɛna d'u ma u ma min kalan classe kɔnɔ alhamdulillah kalan kɛra année scolaire normal ye fo ka taa se a danna an bɛ école karamɔgɔw fo an bɛ école den somɔgɔw fo an bɛ école denw yɛrɛ fo a tɛna mɛn bilen mali ni uganda kɔni bɛna u bolonɔw bila sɛbɛnna min kɔni ye lakana baaraw ye ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka latigɛ cogo min kɔni na min kɔni ye baara ɲɔgɔnya ye n'o yɛrɛ tɛmɛna anw yɛrɛ ka ministre de la défense des anciens combattants ani uganda yɛrɛ ministre de la défense des anciens combattants ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Vincent Bamulangi Senpiga ye ni ale yɛrɛ tun bɛ taama la anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na walasa min kɔni ye tɛgɛrɛ ɲɔgɔnma ye u bɛ se ka sabali cogo min na Mali ani Uganda ni ɲɔgɔn cɛ nin kuma ninnu kɔni fɔra o kɔnɔna na Ali Kulubali ale ɲinini minnu ka ko la an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ Mali kunkanko kibaruyaw la jirala k'a fɔ fɛn ye Mali ani Uganda jamana fantigiw ka ministre minnu bi u ka jamana kɔnɔna na ni o ye ministre de la défense des anciens combattants ni o ye Uganda ministre kɔni ye ni u b'a wele ko Vincent Bamulangaki Sechipincha a jirala k'a fɔ ale ka taa se fɛn ye Mali ministre min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ kɛlɛcɛw ani kɛlɛcɛkɔrɔw ka ko ɲɛnabɔli ma colonel Sadio Kamara jirala k'a fɔ ko kununko ko baara dɔw bɛ yen ko u kɔni tɛmɛna o ni ɲɔgɔn cɛ fɛn ye Sadio Kamara ale yɛrɛ ka ministre so min bɛ yen ni n'o ye ministère de la défense o jaba ala kɔnɔna a jirala k'a fɔ ko o ka kumaw bɛɛ bolila min de kan o de ye lakana a bɛ se ka sabati cogoya min de la o de la kuma ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛlen Sadio Kamara a kɔni ye bisimilali ta fɛn ye ka se ka Uganda ministre a n'a nɔfɛma k'u bɛɛ lajɛlen kɔni fo a jira k'a fɔ ko o sela faso Mali la wa fɛn ye u b'u ka so faso Mali kɔni kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ o de senfɛ sa fɛn ye ni ministre fila olu bɛɛ lajɛlen kɔni nana tɛgɛ bila gafe la ka se ka o kɔni bila kɛnɛmaya la n'u b'a wele ko communiqué conjoint a jirala k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen tɛgɛ nɔ bi a la ni u y'a tɔgɔ wele ko coopération sud-sud n'u ye fɛn ye coopération worodugu fila a jirala k'a fɔ ko o bɛna ɲɛsin min de ma fɛn ye kɛlɛcɛw ani lakana o na se ka lasabati jamana fila n'u bɛɛ lajɛlen kɔnɔna cogoya min na a jirala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ fɛn ye n'i ye o ka nin gafe in kɔnɔna kɔni jateminɛ y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye Uganda maaw n'a ye nali min kɛ faso Mali kɔnɔ o na o sɔnni sigi o de kan sa yaasa ka se ka fɛn ye baara caman ko o latɛmɛ o ni ɲɔgɔn cɛ yaasa fɛn ye lakana bɛ se ka lasabati cogoya min na ani jamana fila bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ ka kɛɲɛ ni farafina yɛrɛ o bɛ se ka bɔ nɔgɔ la n'u ye farafina gun o bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na ani a bɛ se ka lakana cogoya min de la o y'a jira fana k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ ko an bɛ waati min na ko bi i n'a ye k'a fɔ lakanata nasira kɔni fɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Sadio ka fɔcogo la ko fɛn ye a fisi fasalen don kosɛbɛ ko o nana bɛn waati fana ma fɛn ye waati min na fɛn ye bamaci walikɛbaw olu bɛ ka bagabagali ta ka ɲɛsin maaw ma fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ fɛn ye farafina o bɛ min wele ko panafricanisme minnu bɛ yen ni olu bɛ farafina de jukɔrɔma don dɔ fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ko o kuntilenna fɛ sa fɛn ye Yoweri Museveni ni o ye Uganda jamana ɲɛmaa ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko min kɔni ka di a ye o de ye fɛn ye ka se ka baara kɔni kɛ faso Mali u ka tɛmɛ ani Mali cɛ cogoya min na sɔrɔsiw ka nasira kɔni fɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ yaasa fɛn ye lakanaw na se ka sabati don nataw la jamana fila bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna na o y'a jira fana k'a fɔ tɛgɛ dan bɛ gafe min na fɛn ye kumaɲɔgɔnya minnu bɛ a kɔnɔna don nataw la gouvernement fila jamana fila ka gouvernement o na ɲɔgɔn ye yaasa ka se ka kuma kɛ a kan cogoya min na fɛn ye Uganda ministre ni o ye Sise Pincha ye ale y'a jira k'a fɔ ka bolo di ɲɔgɔn ma jamana fila Mali ani Uganda ka se ka sɔrɔsiya ko ka ba don a la kosɛbɛ ko ka sababuya kɛ n'o o ma kɛ fiyewu lakana a tɛ se ka na sɔrɔsiya o de bɛ kɛ sababu ye ka se ka na lakana ye cogoya min na wa a y'a jira fana k'a fɔ ale ka gouvernement ma u labɛnlen don yaasa ka se ka Mali wolomasiri tabaa dɔw olu ka se ka taa u ka jamanaw na kuma ni kuma yaasa ka se ka taa fɛn ye kɛlɛdegew kɔni kɛ cogoya min na a jirala k'a fɔ ni kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛlen kɔfɛ fɛn ye ko ministre fila colonel Sadio Kamara ka taa se Uganda ta kɔni ma fɛn ye kunnafonidilaw ko olu kɔni ye ɲininkali damadama ka se ka o kɔni sɛmɛ o kan o de hukumu kɔnɔna sa fɛn ye Sadio Kamara ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko o ka nin ɲɔgɔn ye in bɛ ka kɛ waati la waati min na sa fɛn ye Russie ale kɔni bɛ ka wulikajɔ kɛ ka fɛn ye a ka wolomasiriw tabaw kɔni bila ka taa Ukraine ni u b'a wele mission spéciale yaasa ka se ka taa o ka baara dɔw kɔni ɲɛnabɔ o waatiw la cogoya min na o ko ka kɛ ni o ye fɛn ye jamana bi yɔrɔ min na bi diɲɛ yɛrɛ bɛ ka fɛn ye ɲɛda kura ka se ka o kɔni de ta ani ka taa sira kura ta ko o de bɛ ka latigɛ o yɔrɔw la o de hukumu kɔnɔna ko farafina man kan k'i sigi k'i bolo da i sen kan ka jira k'a fɔ ko fo a n'a maa dɔ kɔnɔ maa min bɛna a kɔni dɛmɛ ko farafina kan ka jɔ ni i yɛrɛ ye fɛn ye ka kɛɲɛ ni nin waati in kɔni ye wa a y'a jira fana k'a fɔ ko a nisɔndiyalen don ka bɛn ni a ye fɛn ye Uganda jamana olu ka kungilenna ye min ye ka se ka bamaci walikɛbaw kɔni kɛlɛ ko Uganda jamana maaw fana o ka
kungle na ye o kɔni ye wa fɛn ye Uganda ministry min ka baara ɲɛsin bɛ o ka kɛlɛcɛw ani kɛlɛcɛkɔrɔ ko ɲɛnabalima ale y'a jira k'a fɔ ko Mali ye ale yɛrɛ bɛ se ka fɛn ye a seereya k'a jira k'a fɔ Mali ye jamana min ni bɛn ani keleya ko to ɲɔgɔn ta la ko o kɔni ka di a ye kosɛbɛ a y'a jira fana k'a fɔ ko ale kɔni nisɔndiyalen don k'a fɔ ko a bɛ faso Mali kɔnɔ bi yaasa ka se ka baara dɔw latigɛ ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ fɛn ye wolomasiri tabaw ka hokun kɔnɔna na ko o kɔni nisɔndiya bɛ a la kosɛbɛ. Vincent Bambulabagaki Sesepia a y'a jira k'a fɔ ko Mali ani Uganda bi fɛn ye o kɛmɛ k'u ɲɛsin fɛn min ma bi o de ye yaasa ka se ka fɛn ye ka se ka bamaci walikɛbaa maaw kɛlɛ cogoya min na ko o kun tilenna de bi jamana fila in bɛɛ lajɛlen la ka sababu kɛ bamaci walikɛbaa maaw o bɛ ka munumunu ni jamana ninnu bɛɛ la ka tiɲɛni don maaw kun tilenna kelen min bi a jamana fila la o na se ka ni maa kofɔlɔ ninnu kanu kɛlɛ cogoya min na. Farikolo ɲɛnajɛ bunakun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la karate ni an ko ma ko art martial Sabalibugu Seliba dugusajɛ min ye club Ipmande maaw ye olu kɔni u ka ladala kɛnɛ sigi kɛnɛ min ni u bɛ to ka sigi san o san ka se ka u ka baarakɛtaw yira maaw la ni an yɛrɛ ko ma ko demonstration walasa min kɔni ye tasibila ye k'o bila ka taa Ala ma hinɛna Musa Jabate ma a yirala k'a fɔ nin kɛnɛ in ta ko sabanan min kɔni ye club caman ye karate ani salle caman olu kɔni sen donna nin baara in na fo ka taa se quartier yɛrɛ alimami caman ma wa kɛnɛ in kɔni a denfaya dira maa min ma o de tun ye Baba Najo ye ni ale yɛrɛ ye club Ipmande yɛrɛ président ye Teneta tɔgɔ la Yakuba Kamara ani Musa Jalo u sigana ni min ye a bɛ somɔgɔ sama bɔ. Ladalakola Sabalibugukaw fɛ yen nɔ seli dugusajɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye club Ipmande ye olu kɔni bɛ ɲɛnajɛ belebeleba ko bila sen kan ɲɛnajɛ min kɔnɔna na ni tasibila don ka ɲɛsin u yɛrɛ ka mɛtriba ma ni o ye Musa Jabate ale ye ni Ala ye ale miniji dɔgɔya a ɲinanta nin tun y'a tako sabanan ye tako sabanan in kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye groupement des arts martiaux ye n'o ye arts martiaux kɛlaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba min bɛ Sabalibugu ale ni a lamini kɔnɔna na olu kɔni y'u bolo di ɲɔgɔn ma ɲina walasa ka se ka ɲinanta in ka bila sen kan nka a baaraw ma kɛ fɛn min ye diinɛ ɲɛmɔgɔw olu kɔ i n'a fɔ alimamilakaw olu bɔra ka caya kosɛbɛ ka se ka kɛnɛ in kɔni ka a ɲɛnamaya mɛtiri caman olu tun bɛ kɛnɛ kan wa fɛn min ye discipline caman ye olu fana tun bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ karate ka fara kinfu kan ka taa shitokan na fo ka taa se aikido wa fɛn min ye wichong ye nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan kɛnɛ denfaya yɛrɛ o talen kun don k'o di Baba Najo ale ma ni ale yɛrɛ ye club Ipmande o président ye wa o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen mais école karamɔgɔ don wa écoleso caman o bɛ ale bolo ɲinanta kɔnɔna na fɛn min ye Sabalibugukaw ye olu kɔni bɔra ka caya kosɛbɛ ka se ka kɛ a seere ye demonstration duman an y'o ye denmisɛnninw fan fɛ fo ka taa se mɛtiri minnu kɔni tun bɛ kɛnɛ kan hali n'a sɔrɔ kimino kɔni tun t'u la olu yɛrɛ wulila k'u fasa foni kosɛbɛ ko labɛnbaga ni o ye Salif Kamara ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale nisɔndiyalen don kosɛbɛ wa a tɛna dan nin ma u n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa san natɔw olu baaraw u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na ka tɛmɛ ɲinanta ye ale kan. Comme an ye arts martiaux kɛlaw de bon an y'a jira mɔgɔw la donc arts martiaux senfili ni bolofili dɔrɔn tɛ donc connaissance caman de b'a kɔnɔ donc fɛn caman de b'a kɔnɔ donc o dɔ la an nana yira mɔgɔw la c'est-à-dire an fɛnɛ jɔyɔrɔ ye mun ye seli la donc o de ye nin donc ka initiative belebeleba fɛnɛ dɔ ye mun ye donc an y'a jateminɛ seliw la denmisɛnninw bɛ bɔ u bɛ taa palais la u bɛ taa yala gansanw na donc bɛɛ b'a dɔn motobolilaw bɛ tɔgɔ min na bi donc an y'a kanu seli dugusajɛ ka nin événement kɛ pour que ka denmisɛnninw kunbɛn ten nin donc u kana bɔ ka yala goudron tigɛ ni accident k'u sɔrɔ donc ala yɛrɛ ta kɔfɛ donc o fɛnɛ y'a dɔ ye ani an ka hakilina fɛnɛ imamuw yɛrɛ de y'an dɛmɛ kosɛbɛ parce que u y'an dɛmɛ ni u ye kuranɛ aya caman fɔ an ka kuntigi n'o ye alakira sallallahu alaihi wasallam ye donc a ye farikolo ɲɛnajɛ a ma a tɔ to a la donc a ye an na su a kan donc kuranɛ yɛrɛ fɛnɛ an na su a kan donc à travers ça donc an y'a kanu k'o ko in k'o suna in k'o la o na ɲɛnɛmaya ka fara an ka imamuw kan donc o de an bila comme seli ye silamɛw ka fête de donc ni arts martiaux in fɛnɛ donc an y'a kɛ fête ka fara seli kan la fête là elle est périodique donc san o san de don a bɛ kɛ seliba dugusajɛ o seliba dugusajɛ donc a bɛ kɛ nin kɛnɛ kelen kan donc nin y'a 3e édition de donc hali bi an bɛ arts martiaux kɛlaw bɛɛ wele ka fara an kan donc u kana an ka nin ɲɛnɛmaya ɲɔgɔn fɛ donc a kana la dan Sabalibugu yɛrɛ dɔrɔn na donc an bɛ fɛ ka commune 5 yɛrɛ bɛɛ de ta la o y'an ka laɲini inchallah donc an ka imamuw fɔ k'an dɛmɛ kosɛbɛ donc a caman bɛ kɛnɛ la comme a caman ma se kɛnɛ fɛnɛ la nɔ mais u ka foli ani u ye duwawu don an ye an ka baara kɛ inchallah. Salif Kamara ale kɔfɛ fɛn min ye Abubakar Sidiki Ture ni ale yɛrɛ ye Sabalibugu misiri o alimami ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan wa ale nisɔndiyalen don ko sabu kɛ hakili ɲuman o bɛ sɔrɔ farikolo
farikolo ɲuman o de kɔnɔna na i n'a fɔ diinɛ yɛrɛ bɛ a fɔ cogo min na k'o sababu kɛ diinɛ ale ni farikolo ɲɛnajɛ olu bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ kosɛbɛ. Ale nisɔndiyalen don wa u n'a fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa baara in u bɛ se ka jukɔrɔma tintin cogo min na sabula ani diinɛ u bɛ taa tali kɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Tiɲɛ na nisɔndiya min bɛ ne na danyɔrɔ si t'a la. Vraiment ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛ se ka nisɔndiya in bila minɛ min kɔnɔ parce que n'an ye kumaw lajɛ kodɔnnaw yɛrɛ ko ten u ko ko al hakilu salim fil jismi salim, hakili ɲuman o de bɛ farisogo ɲuman na. Bon ni lamaga bɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye hali ka denmisɛnnin yɛrɛ k'i hakili ɲa a b'o di mɔgɔ ma quoi. Bon a bɛ kɛ sababu yɛrɛ fana ye nin baara minnu filɛ ni ninnu bɛ dugu kɔnɔ a bɛ denmisɛnninw kisi ko caman ma. N'i ye bi wagati yɛrɛ lajɛ éducation tiɲɛna bɛɛ bɛnn'o kan o ye foroba kuma ye mais ninnu minnu filɛ nin ye sisan i b'a sɔrɔ ɲɔgɔnko dɔw bɛ foyi t'u la shisha min dɔrɔku min kolankolon kɛ bon n'i ka mɔgɔ sɔrɔ k'a bila nin na a b'i hakili sigi quoi. Voilà vraiment ne nisɔndiyalen don ni ɲɔgɔn de kan ka caya dugu kɔnɔ a kan ka caya wa a kan ka dɛmɛ fana. Imamu kɔni tun ka ca kɛnɛ kan kosɛbɛ ha ka ja kuranɛkalan olu bɛɛ lajɛlen kɛra ko in kɛnɛ kan. A président yɛrɛ ni o ye club Ipman 2 ale maa ɲɛma ye nin wagati na ni o ye Seku Sidibe ni ale yɛrɛ imam ye wa ale ni Musa Jabate olu kɔni ye baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa se Musa Jabate yɛrɛ ale ka fatuli kɔni ma wa ale kɔni y'i jija cogo bɛɛ la ka se k'i sen don ɲinanta ye a baaraw la wa a nisɔndiyalen don fana kosɛbɛ. An b'a la tantɔ ka Ala barikada. Denmisɛnninw ye fɛn nin sigi kun min kan a kun diyara ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ sabu u y'a yira k'a fɔ silamɛden bɛ se ka nisɔndiya silamɛya kadara kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma don Ala gasi la. E yɛrɛ ɲɛ bɛ kɛnɛ la bɛɛ nisɔndiyalen don bɛɛ sabalen don mais ɲɛ bɛ Ala kotala yan wa nin dabɔlen don nin de kama k'a yira k'a fɔ silamɛ i bɛ fɛn fɛn kɛ i bɛ se ka nisɔndiya kɛ k'i ka lafiya kɛ k'a sɔrɔ i ma don Ala gasi la a sigi kunba de y'o ye. Ne nana n sigi k'a lajɛ silamɛ denmisɛnw u ma taa dɔn yɔrɔ la u ma taa yɔrɔ gɛrɛ la u sigilen bɛ nisɔndiya la Ala diminen t'o kɔrɔ. Ne yɛrɛ ka nisɔndiya tɔ bonyana ka fara karate yɛrɛ kanu fana kan tiɲɛ na nisɔndiyalen don fo k'a se a dan na. O la ne bɛ fɛ k'a yira jama bɛɛ lajɛlen kelen kelenna la nin fɛn sugu ninnu kan ka ladeli de a kan ka ladeli k'a yira k'a fɔ silamɛw an ka nisɔndiya k'a fɔ k'anw ka ko bɛɛ ye kasiko ye kasiko tɛ nisɔndiya b'a kɔnɔ ɲɛnajɛ b'a kɔnɔ nka bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ nafalan de ye. Karate min filɛ nin ye n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ye n'i ye a lajɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn min b'a kɔnɔ a sigin bɛ fɛn min kan a bɛɛ lajɛlen ni silamɛya bɛ taga ani adamadenya ɲuman bɛ taga sabu laɲiniba saba de bɛ karate la o ye mun ye farikolo ka kɛnɛya ani ka fɛn dɔn fɛn min n'i bɛ se k'i yɛrɛ lakanda ka tila ni fɛn bɛ na i ma ɲɔgɔn kan k'a dɛmɛ a ka se ka bɔ a degun kɔnɔ. Bon n'i ye nin saba lajɛ nin saba bɛɛ adamadenya mago bɛ nin de la i ka kɛnɛya kelen i ka se ka i yɛrɛ bɔ bolo la ni ko kɛra saba ne filanan a sabanan ni balima ye degun na i ka se k'a bɔ a la yarɔ nin kɔni bɛɛ ye laɲinibaw de an ka wuli k'an mago don an ka diinɛ na ka tila k'an mago don an ka jamana na ka lamɔ ladon jamana kɔnɔna na o belebeleba dɔ de ye karate nin ye ka fara silamɛya ka lamɔ kan. Ni kɛnɛ sanuma ye i b'a ye k'a fɔ Baba Najo ale tun bɛ kɛnɛ kan wa ale min tun ye denfa ye ka fara fɛn min ye club Ipman 2 présidenya fana kan école karamɔgɔ don o kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ale b'a yira k'a fɔ kɛnɛ in kɔni na ladamu o de bɛ a kɔnɔ wa kalan o de bɛ a kɔnɔ olu ka baara ye ka denmisɛnninw kalan kilasi kɔnɔ ye nka fɛn min ye karatekɛlaw ye olu fana ka baara ye ka denmisɛnninw kalan kɛlɛ taabolo fo ka taa se adamadenya taabolow la wa olu minnu ye école karamɔgɔw ye olu n'a fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa baara in kɔni a kana dan nin ma wa u n'u sen don a la cogo bɛɛ la walasa u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a ko la cogo min na. A nafa fɔlɔ ye min ye o ye denmisɛnninw u bɛ taa yala min kɛ fo ka taa dɔw tunu n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka na ɲɔgɔn ɲɛnajɛ yɛlɛ b'a la farikolo ɲɛnajɛ b'a la a bɛ denmisɛnninw fana permettre ko basigi kosɛbɛ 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 donc nisɔndiyalen don bi kosɛbɛ n bɛ n bolo ɲinan ka kalan école ba naani à peu près cette année kɛnɛ in yɛrɛ ka ɲa maître caman bɛ n ka école don déjà denmisɛnninw fana caman b'a la minnu bɛ an ka école la kalan na donc u ka kɛnɛ n ka y'a la dabaliban ko tɛ a contraire de bɛ kan ka mɔgɔ dabali ban surtout que ne yɛrɛ n y'a kɛ fɛn fɛn ka di n ye bi
o ye denmisɛnnin ko de ye ala y'a latigɛ n ka baara bɛnna denmisɛnnin kalan ma nin fana ye kalan dɔ de ye o bɛ taa an fɛ ekɔli la an b'u kalan kuran baaraw ni menuisier ni mécanicien la yan fana u bɛ na ka na self défense k'u yɛrɛ défense ta k'u yɛrɛ farikolo ɲɛnajɛ u bɛ n'o kalan ye u bɛ ɲɔgɔn dafa de donc ekɔli ye fila ye an ta ye ani nin donc politique baara tɛ mais baara min don n ka ekɔliso baara continuité de don ka na n sɔrɔ yan n'i y'a lajɛ a fɔlɔ ye ka i yɛrɛ lakana ye a filanan ye ka i fa ni ba ni muso ni denw lakana mais surtout n'i y'a lajɛ denmisɛnninw de ka ca la et ça veut dire que anw ka sini armée an ka sini sɔrɔdasiw polisiw ni gardiw fɛn fɛn bɛ tenni na u ye yɔrɔ sɔrɔ u bɛ taa mɔgɔw ta yɔrɔ min na k'u kɛ sini sɔrɔdasiw ye donc n dalen dɔ la caman bɛ yan minnu bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ jamana armée kɔnɔ sini vivier de don u bɛ na denmisɛnninw ta min na ka yɛlɛ ni ala sɔnna donc fɛn don bɛɛ k'i jija la certes bien sûr que ka taa a tɔgɔ sɛbɛn waribɔ b'a la mais n b'a dɔn parce que n yɛrɛ ye club dɔ ɲɛmɔgɔ ye et que je sais que wari ɲɛnama tɛ don a la comparativement ka se a nafa ma donc bɛɛ k'i jija ka denmisɛnninw tɔgɔ sɛbɛn ni sira gɛrɛ la je pense que ni club patron na bɛɛ la pour que bɛɛ ka se ka kalan k'a sɔrɔ wariko kana u ni mɔgɔ bila ɲɔgɔn na bi malidenw bɛ sɛgɛn na mais fa innamal usri yusran ko mana gɛlɛya cogo cogo a nɔgɔya kuma de sera n dalen dɔ la ka ala deli ala ka jamana basigi ka ala deli ala k'an di président ma jamana in ni jamanadenw kanu hinɛ bɛ min yɔrɔ ala k'an di maa ma min nakun de ye ka na baara de kɛ jamana in kɔnɔ ka na jamanadenw servi k'a sɔrɔ tina ka ne yɛrɛ servi ala k'an kisi fanga ma fanga min nakun de ye ko n bɛna n pɔsi fa ka taa ni ne sɔrɔla Sabalibugukaw olu fɛ yen nɔ wa fɛn min ye ko labɛnbagaw ye u bɛ baaraw daminɛ ka ban n'u ye san natɔ olu ta ye san wɛrɛ seliba ala ka o fana yira an kɛnɛ na walasa o fana ɲɛnajɛw na diya ka tɛmɛ ɲinan ta ale kan. An b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na o laseli bɛ k'an ye an balimakɛ Ali Kulubali fɛ. Togo jamana kan jirala k'a fɔ fɛn min ye kari tɛmɛlen ko mugu pɛrɛnta dɔ o kɔni pɛrɛnna fɛn min ye u ka yɔrɔ dɔ la yɔrɔ min ni ani fɛn min ye Burukina jamana ko a bɛ dancɛ kɔni bɔ o y'a jira fana k'a fɔ yɔrɔ min fana don fana ko fɛn min ye a kɔni ka jan Togo a faaba kɔni na kosɛbɛ ko o kɔni kɛlen min kɛ ko maa 7 bɔ ɲɔgɔn kɔ o kɔni bɔnɛna o ni na wa maa 2 bɔ ɲɔgɔn kɔ ko olu kɔni sɛbɛ kɔrɔ jogi la fɛn min ye o de la sa o ka sɔrɔsiw ka ɲɛma n'u b'a wele chef d'état-major général n'o o ye général de brigade Daja Maga Nawe ye a jirala k'a fɔ ko ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko kuma in ko tiɲɛ kɔni don ko a kɛla dugu min de la u b'a wele ko village de Marba a jirala k'a fɔ ani Burkina ko o kɔni de bɛ dancɛ bɔ wa a bi fɛn ye marakafo min fɛ n'o u b'a wele préfecture ko a bi marabolo min fɛ o de ye fɛn ye tone ye a de hokumu kɔnɔna sa a y'a jira k'a fɔ o kɛwale jugu in kɔni kelen o yɔrɔ bɛɛ o ye sɔrɔsilaka dɔw kɔni wuli n'u b'a wele ko opération militaire kunjore a jirala k'a fɔ ko olu kɔni bolila ka taa joona yaasa ka se ka taa banabaatɔ k'o kɔni ladon cogoya min de la wa a y'a jira fana k'a fɔ o bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka laraweliw kɛ yaasa fɛn tiɲɛ a ka se ka bange cogoya min na mun de ye fɛn ye nin mugu pɛrɛnta in ci jɔn de y'a ci yaasa olu bɛɛ lajɛlen tɛgɛ na se ka da o kan cogoya min na nka a y'a jira fana k'a fɔ ko a bɛ waati jan bɔ fɛn ye kabini juin kalo tile 13 ko fɛn ye nin yɔrɔ kofɔlɔ a jirala k'a fɔ ko yɔrɔ in ko maa kɔni kana munumunu a kɔnɔna na kosɛbɛ ko k'a sababuya kɛ bamaci walekɛbaaw maaw kɔni bi a yɔrɔ kɔni na ko k'a sababuya kɛ o ye maa dɔw kɔni fa a yɔrɔ la mais kalo tile 3 tɛmɛlen fɛn ye n'o tala bɛɛ fo maa 13 bɔɲɔgɔnko ma sɔrɔsilakaw ka taa se fɛn ye jamanaden gansanw fana kun b'o o la o de hokumu kɔnɔ jamana ɲɛmaaw kɔni kun y'a jira fɛn ye jamanaden a yɔrɔ sigibaw la o kana na yaala nin yɔrɔ in na o sago la kɛrɛnkɛrɛnnenya fɛn ye sufɛ bɔliw k'u bila sufɛ bɔli min nafa ti a la. Sudan jamana kan jirala k'a fɔ kabini fɛn ye fanga dafiri ni o kɔni kɛla Sudan jamana kɔni na ni sɔrɔsilakaw kɔni ye fanga kɔni ta jirala k'a fɔ jamanadenw ko olu kɔni kun ye yɔrɔ dɔ kɔni jateminɛ fɛn ye o bi ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na kudayi n'u b'a wele ko sitin kɛyɔrɔ yaasa fɛn ye k'o kɔni bila sen kan fo ka taa kɛ olumasiri tabaw olu bɛ se ka fanga kɔni di nadancɛw kɔni ma u min wele civil kɔni ma cogoya min na a fɛn ye ni jamanaden ninnu minnu bɛ ni u bɛ nin
ko nu kɔni ɲɛma olu kɔni y'a jira k'a fɔ ntɛnɛn sa ko olu ka fɛn min ye buguda kelen n'u b'a wele campement buguda kelen ka taa se 2 kɔni ma ko o kɔni wulila ka bɔ a nɔ kɔni na u y'a jira fana k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ juin kalo tile 30 o bi bɛn don ma don min fɛn min ye Umar El Bashir min ye san 30 kɛ fanga na fɛn min ye san 2019 n'a gɛnna ka bɔ fɛn min ye fanga kɔni na u bɛ bi ale ka anniversaire ale ye fɛn min ye fanga minɛ san min na san 1999 a jirala k'a fɔ ko a bi bɛn o kɔni de ɲɛnamaya kɔni ma o de hukumu kɔnɔ bi jateminɛ kɛ ko o waati sa i n'a ye k'a fɔ jamanadenw kɔni wulikajɔ kɛ ka boli caman kɛ ani ka laɲini caman kɛ n'o kɛla sababu ye fɛn min ye jamanaden gansan caman kɔni bɛ ni olu kɔni fa la a jirala k'a fɔ o de kɔfɛ sa i na jateminɛ kɛ fɛn min ye maaw kɔni wulila k'a jira k'a fɔ ko o n'a fɛn min ye buguda kɔni sigi ni u b'a wele sitting illimité k'a sigi kudayi fo sɔrɔsiw olu ka se ka fanga kɔni bila cogoya min na o de hukumu kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ a buguda 4 o kɔni kun ye a bila fɛn min ye Khartoum kɔnɔna na ni o ye Sudan yɛrɛ faaba kɔnɔna kɔni ye wa jirala k'a fɔ o de kɔfɛ sa fɛn min ye maa minnu kɔni kun bi fanga na ni u kun b'a fɛ ka jamana kɔni sama ka taa bɛjɛ fanga kɔni fan fɛ a jirala k'a fɔ san 2021 octobre kalo kɔni na fɛn min ye Général Abdel Fattah al-Burhan u y'a jira k'a fɔ ko o nana o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni jɔ ni fanga dafiri wɛrɛ kɔni de ye o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko o buguda minnu kɔni kun bɛ yen ko o kɔni bugudaw kɔni sinsinna k'u sigi k'a fɔ ko fo fɛn min ye maa ko fɔlɔ a ka wuli ka bɔ fanga kɔni na cogoya min na o de hukumu kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ olu kɔni tɛna don so fiyewu fo fɛn min ye Général Fattah al-Burhan a ka fanga kɔni di civiliw kɔni ma o de la ko a kɔni kun ye o kuma kɔni de fɔ wa olu nana jate fana kɔni minɛ k'a fɔ ko général a kun sɔnna o ma ko nka a kun b'a fɛ ka fɛlɛ min de kɛ a yɛrɛ nɔfɛmaw ka se ka olu kɔni sigi fanga na yaasa hali sisan sɔrɔsiw olu ka se ka fanga kɔni mara ani jamana nafolo minɛ yɔrɔw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɛ u ta ye cogoya min na o de la ko fɛn min ye hali sisan fɛn min ye u ka maaw ko o kɔni ma sɔn o ma o de la olu kɔni tola buguda ninnu kɔnɔ na n'u b'a wele sitting campement o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ka kɛɲɛ ni seliba in kɔni ye sa fɛn min ye ko u nana jateminɛ min kɛ u ka buguda fila bɔ ɲɔgɔn ko o kɔni ye o wuli ka bɔ yen ka sababuya kɛ fɛn min ye maaw kɔni ye donna ka taa u ka yɔrɔw la yaasa u na se ka taa seliko kɔni kɛ cogoya min de la wa a jirala k'a fɔ fɔlɔ min kɔni bɔ yen min kun ɲɛsin bɛ u ka dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen n'u b'a wele Aljada a jirala k'a fɔ ko o de wulila wa tɔ kelen sa ko o fana kɔni bɔla yen wa y'a jira fana k'a fɔ nka mɛ fɛn min ye a tɔw kɔni ye ko o bɛɛ bɛ o nɔ na ko hali n'a sɔrɔ a jama ka don a ka bɛn ni seliko ye ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna kɛ hali sisan fɛn min ye laɲini ye min ye maaw na segin ka na o laɲiniw waleya. Ethiopie jamana kɔnɔna na a jirala k'a fɔ u ka pankuru kɛnɛ min bɛ yen ni a kɔni mara bi Ethiopian Airlines kɔni bolo la a y'a jira k'a fɔ ntɛnɛn ko fɛn min ye sɔgɔmada joona kɔni fɛ ko pankuru kɔni ma se ka jigi fɛn min ye nin yɔrɔ in kɔni de la o de hukumu kɔnɔ ko fɛn min ye a ma ɲɛmaw kɔni ye min kɔni de fɔ o y'a jira k'a fɔ ko bugu ko o kɔni dan bɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔni de fɛ ko o kɔni de y'a kɛ sababu ye fɛn min ye pankuru minnu kɔni kun bɛ yen n'u kan ka wuli Ethiopian Airlines o pankuru kɛnɛ kan walima minnu kan ka jigi ko gɛlɛya ko o kɔni donna o jigiliw kɔni de la o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko a pankuru caman kɔni bɛ olu kɔni taala jigi pankuru kɛnɛ wɛrɛ kɔni kan Ethiopie yɛrɛ kɔnɔ ani a gɛrɛfɛ jamanaw kɔni na o de hukumu kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ ko nka fɛn min ye pankuru minnu bɛ yen tuguni minnu kɔni ma se ka na ko o kɔfɛ ko caman bɛ yen minnu kɔni sela ka segin ka na fɛn min ye tile yɛrɛ kɔrɔtalen walima tile ban waati ka na fɛn min ye Ethiopie yɛrɛ faaba kɔni kɔnɔna na u ka ɲɛfɔ cogo la minnu bɛ ka fɛn min ye pankuru kɛnɛ kɔni ka a kɔni ko bɛɛ labɛn ni u b'a wele fan radar 24 olu ka ɲɛfɔ cogo la. Oni n'u ye diɲɛsɛrɛgɛ naani jɛkulu ye olu kun ye gafe min bɔ ka kɛ ni wulikajɔ min bɛ ka kɛ maaw kɔni fɛ ka tiɲɛni don maaw kɔni kun kɛlɛ bi dugu minnu kɔnɔ na o de hukumu kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ fɛn min ye kɛlɛ bɛ jamana minnu kɔnɔ na san 2021 kɔnɔna na o y'a jira k'a fɔ ko ni ye jateminɛ kɛ fɛn min ye denmisɛnninlakaw u bi gɛlɛya minnu de sɔrɔ i n'a ye k'a fɔ a gɛlɛyaw ko o dɔw ye fɛn min ye ka denmisɛnninw k'u jakoya k'o don fɛn min ye sɔrɔsiya kɔnɔ na ka dɔw fa ani ka dɔw fan dɔw kɔni tigɛ fɛn min ye fo ka taa se fɛn min ye ka bin denmisɛnninw kɔni kan ani ka dɔw jaso ka tunu ni o kɔni ye a jirala k'a fɔ n'i y'a jateminɛ san 2021 kɔnɔna na fɛn min ye nin wale cɛjugu ninnu ko dɔ kɔni farala a kɛliw kɔni kan o de hukumu kɔnɔ o y'a jira hali sisan n'i ye jateminɛ kɛ ko o san 2021 o tɛmɛnlen kɔfɛ fɛn min ye hali sisan a jirala k'a fɔ ko ni wale cɛjugu damadama fila bɔɲɔgɔnko kɔni bɛ yen ko dɔ bɛ ka fara o kan hali sisan ni o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye ka denmisɛnninw k'u jaso ka taa n'u ye walima ka maa dɔw jaso ka taa n'u ye walima fɛn min ye ka ben o kɔni kan cɛnimusoya ta nasira kɔni fɛ ani ka cɛnimusoya ta nasira ka se ka o dɔn fɛn min ye kɛjugu walew ko o wale jugu dɔw fana kɔni ta tuguni k'o ɲɛsin denmisɛnninw ma a jirala k'a fɔ ko o bɛ ka kɛ fɛn min ye jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔ bi gɛlɛya min bɛ jamana minnu kɔnɔ na wa a jirala k'a fɔ dɔ farala a kan ka taa se fɛn min ye kɛmɛ sara la 20 ko o kɔni farala a kan hali sisan fɛn min ye o ni maa ɲɛma Guterres ale ka ɲɛfɔ cogo kɔnɔ na o de la o ye gafe min sɛbɛn ka se ka nin bɛɛ sɛnsɛn a kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ ko nin ye yɔrɔ
gafe min ni o yɛrɛ kɔni y'a tɔgɔ wele ko kumasulu ko fɛn ye makari ko o de hokumu kɔnɔ o y'a jira fana k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ maa minnu bɛ yen ni olu sen bɛ ka ye nin wale cɛjugu ninnu kɔnɔna o de ye fɛn ye jamana yɛrɛ dɔw marabaw fo ka taa se minnu fana bɛ yen n'u tɛ jamana yɛrɛ marabaw kɔni ye jamanaden gansanw fo ka taa se fɛn ye bamaci walekɛba maaw kɔni ma wa jirala k'a fɔ Ethiopie ani Mozambique o bɔli kɔfɛ a la jirala k'a fɔ fɛn bɛ yɔrɔ min na ko bi Ukraine ko olu fana tura kɔni sɛbɛla gafe in kɔni kan wa wuli ka jɔ ma kɛ joona ko a don nataw kɔni na a ko na kɛ gɛlɛya ye o jamana ninnu fana kɔni kan. Nin bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni walawalali kɛnɛ kan bamanankan na ɲɛmɔgɔso ye min fara ɲɔgɔn kan an ka se ka laseli k'a ye foli ani waleɲumandɔn o bɛ an filɛbaga mandiw bɛɛ lajɛlen ye bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ Katika bɛɛ lajɛlen fo tɛnɛɲɛtaa tɔgɔ la aw kan bɛn wagati wɛrɛ ni Ala sɔnna ma.